الحمد لله رب العالمين حرم الظلم على نفسه وجعله بين الناس محرما وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى واعلموا أن الله سبحانه نهى عن الظلم بجميع صوره وأمر بمجاهدة الظالمين ورفع الظلم عن المظلومين. وقد أرسل الله سبحانه رسله وأنزل كتبه لإقامة القسط ورفع الظلم، فقال تبارك وتعالى: لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. وقال تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم جعلنا الله منهم. أبا فكاتنك ولن مندو كعلى بركة. الحمد لله سنبع عليه رب العالمين دبب لم مسد ألمي حرم الظلم على نفسه أيتعني حرام يا أيرك وجعله بين الناس محرما كتعني كحرام مغنيون أم الشريعة وعليك كلبان ديك كالشريعة عليك ركتشيديك صلى الله عليه وآله وسلم kishin da machama ina ala fa ko jidi kirana somoka ana jenyon ani mawo matura no fe chenga fukata si alqiyama sanga selima ninga sege kunka ala tan ka sebe quratan ka ala fu dante fulimina dande wali mando mina dante barka da mina. allahumma lakal hamdu kulluhu wa lakal shukru kulluhu wa ilayka yurja'u al-amru kulluhu. أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك. يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله بجميع محامد الله ما علمنا منها وما لم نعلم على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم. وكو أي ولدك غريب نداء التقوى أسلامو أي توانغسرا علي ويكوك مولي أشيتي ينوت تقوى الله ألا يسرعي يا ربي على كانوا يا أمه على دي أسلام يا بارو سبسمي abinye ala yesren jonde bulu abin mine ala yesren jonde bulu mawla korotale ala yoro oyi anyesren jonde. Allah ta'ala yi qur'ane sindiya ka foko qur'ane kanda yi junui ala yesren jon akwai aljinel labe kabla junui ala yesren jon. Allah ta'ala yi fini jmein nda mudda ka fo kwa kan finitowi
o ya ala yesranya fini wa libasu taqwa dhalika khair. Allah ta'ala israfana jmenjra ana nambitama wa tazawwadu fa inna khayra az-zadi at-taqwa. ay israfana tasrafana wala soherema ala yesrayedu o kuma angele ko kanyon wele kana uma anga don hutonyoni Allah ta'ala fatani alike kabwama Allah ta'ala yatoyani haramiya kafatani alike kabwama bi jami'i suwarihi na none be anchama madola an rabbi min ye ko yatoyani madola an raka yilla to titema sura kili wal iflaqa en fait ni ko tonyoni retse droit hakli be jigi fengelende la wo fama wo be tonyoni munun ge fandawla wo yala bilibili min bi yi ka kana yine de ko wo haramu e fama ka chumina an yere dama fle nyon tonyo miseni munun na sigidala du kono sigi nyonyala furu nyonyala deni bangbayala aw fana haramu de bi jami'i suwari ngok mani ladriya ndayana kodola tonyoni nana ukoila tilqaiyan automatiquement fe kanga kechuko mina makete dron o de koroy ko azul akanga tlin chukomina ni kmadu na chema fo tonyoni kera ni waledu na makatu achugula tonyoni kera ni hakedu na madika dafa tonyoni kera fon fe na bora tliniya sraka anana tonyoni sraka anchama man de famde ma chama ni tonyoni kela obi danga anchama mbanga korota ni aminai ayre hakliti si ayre ma fiew kasoro kuma dawla eni ka fandaya ka tonyoni ka bukati ma alifa ma bado taka wallahi muna illa ka kuma info yo ibe ma chama naga shileji ay raj manam buludu ko la tisra soro ne ma fo gar sike gelata se mamade ne ma fa la jarabi siga ba soro gwanzande gamado be tonyoni dola aw tonyoni façon ko alayde si fuite mamu be kamara kono komi imsu komi dew komi kamara dew komi ka barake dew o tonyoni ni ma ko nyonye de parafina ya yengaluti taro barakero la nié patron ka ba bana e ko ne de psika beke e psika befo e ka etabeche o de ba on fait etabeche droit foiti ka barakela wulu parce que be srai kana nu blaka bo barala da on de on garantie foita on nga barakela uche o on tata bulu hey bo akanya nga barajo o de ba on fait farafina de inani dundo sogoma dron ko bo ko inka ita kwa anga barajo ika joli yere bena ika kalo joli be ika mumbe o kalo keleni bitaka dima wali kalo flata iblala o do te ke foi kama dala mangani o do te ke foi kama fo dron ne tay nga roy o do te ke foi kama fo dron so dogoni nane do ba fe ko bla nona o do te ke foi kama fo dron reka dugula ma do nana ba fe ko bla nona tonyoni kajugwa adama de made don bo ko fuiti minga telika adama de halaki am lahara ko tede hey wote lahara ko yoya de ki halaki ki barka ba ki nagashi ki tachien ki ke yiko flay fuita si adama de makata metonyoni ka hali ini musoche yaro ki naga korom go tonyo ando fle tonyoni re masalan mamunu bu musoka ka toro shunikli kabi muso bi sabali fas laba aba danga de be muso ba ka danga da jigoro to muso bi ya dugo ku ye muso sil ko mugan taw be ka ke danga parce que danga me danga bete ala ninge kar law ma ni ma ko kari fona soro ne de tati chen nya ko alama ay danga de ko ne ma fo ko muso ko kuma be chen de nga chen ba tamana de ma taman bi hali de tonyoni ba juru muso ka fo ki die do tendron
i bɛ se ka fɛn bɛɛ k'a la baaraɲɔgɔnya la hakɛ foyi t'a ye kɛlɛ silamɛya ye bɛɛ de ka hakɛ jira ko ka hakɛtigi bɛɛ ka hakɛ t'a la nka anw y'a bɛɛ tereke silamɛya yɛrɛ bɛ comportement minnu fɔ anw ye silamɛya bɛ bilasiralikan minnu di anw ma n'a b'a to adamadenw bɛ adamadenya balo kɛ ɲɔgɔn fɛ ka d'a kan laadiriya in o de bɛ adamadenw ka sigi kɛ adamadenya ye adamadenw de fɛ yan nin ye nin ta ye nin ye nin ta ye nin ye nin ka hakɛ ye nin man ka bɔ sini na nin kan ka to nin bolo hali ni fanga bɛ ne na ka tɛmɛ nin kan a ta de ye nin ye n b'a to a bolo o de bɛ adamadenw kɛ adamadenw ye o ka n'o bɔra adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ danfara jumɛn b'a ni kungo kɔnɔfɛnw cɛ kungo kɔnɔfɛnw ta ye jumɛn ye ni min bɛ se min na e b'a ye k'a fɔ wara ma kungo kɔnɔ ko roi de la forêt mun do parce que ale bɛ se tɔw la ale bɛ se tɔw la a b'a sago kɛ kungo fɛn misɛn tɔw la jurumu ko ni baraji ko dun t'olu fɛ yen olu ka ɲɛnamaya cogo de ye ala y'olu dilan ten ni an yɛrɛ nana yɛlɛma ka k'o ye an ka sigidaw la ni an yɛrɛ nana yɛlɛma ka k'o ye an ka duguw kɔnɔ an ka duw kɔnɔ ni se kɔni bɛ min ye n'o bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ o b'o kɛ wa o hakili yɛrɛ t'a ye yɛrɛ mɔgɔw yɛrɛ hakili t'a la k'u bɛ tɔɲɔni yɛrɛ la dɔ n'a muso cɛ ale yɛrɛ t'a dɔn k'o ye tɔɲɔni ye dɔ n'a sinamuso cɛ o tɛ k'u bi kutuba la sinamusomaw kɔni tɔɲɔni t'olu fɛ yen an fɛ yan kɔni olu kɔni bolo ni i sera ka fɛɛrɛ jugu min tigɛ i sinamuso la a bɛɛ bɛ bɛn a la walahi nkalon b'i da i sinamuso ka hakɛ ani silamɛtɔw ka hakɛ bɛɛ ka kan i kan bali ale ta yɛrɛ ka girin tɔw ta ye parce que ale y'i sigiɲɔgɔn de i sigiɲɔgɔn don silamɛ don wa a bɛ furu kelen na kɛra sababu ye ka sinji don a ni ɲɔgɔn cɛ sinji jumɛn a denw tɛ balimamaw ya o tɔɲɔni ka jugu ka tɛmɛ hali maa gansan tɔɲɔni kan an fɛ yan mɔgɔw ka jate jumɛn bɛ nin fɛn ninnu kan nka ni tɔɲɔni ko kuma fɔra dɔrɔn an bɛɛ ɲɛ bɛ dɔrɔn dɔ ye dɔ ka terrain gosi a la yan fɛ procureur ye dɔ don kaso la yan fɛ u bɛna nin sigida mɔgɔw kan k'u ka forow bɔsi u la tiɲɛ don o ye tɔɲɔni kumabaw ye minnu bɛ ye u cɛ ka jugu nka kana jɔn i ka misɛnmanin na dɛ ni fiɲɛ wulila bɛɛ bolo b'a kunna minɛ a la o wale jugu in bɛ procureur halaki cogo min na dɛ e yɛrɛ muso tɔɲɔni b'i halaki o cogo in na ten tɔɲɔni nagakɔrɔ tɔɲɔni min n'a tɛ ye kosɛbɛ ni mɔgɔw tɛ bɔ a kalama ani tɔɲɔni ba minnu n'olu bɛ ye telew la u bɛ ye arajow ni fɛnw na ni diɲɛ bɛ bɔ a kalama a bɛ sali komi pɔsɔni fitinin tɛ pɔsɔni na o fitinin ko bɛ pɔsɔni na wa maa bɔra a kalama ma bɔ a kalama bɛ pɔsɔni na wa tɔɲɔni ye haramu de ye i mana kɛ sira o sira fɛ ko ala ye tɔɲɔni de haramu ye bi jamiya suwari n'a nɔnɛ bɛ bana ya sisan e bɛna ɲininkali kɛ o kuma an bɛ se k'o dɔn cogo di ne b'a dɔn cogo di ko n ye tɔɲɔnikɛla ye wali n tɛ tɔɲɔnikɛla ye alikira ye kaida di an ma tɔɲɔni dama tɛ dɛ o bɛ adamaden bali ka adamaden hakɛ min dɔn o ka dɔgɔn dɛ n'i y'o kaida ta ne m'a fɔ i ti don maa gasi la dɛ k'a ti caya o ye jumɛn ye ما لا ترضاه لنفسك فلا ترضاه لأخيك إكا لجتا ابن الفيمينج أسمع إيرما فلو يعني كا كونجي بالمسلا بلا ابن كما من فو أسمع إيرما فلو ني ما وري ني فونما ألاجي ني جوماندي أتفوي شيء وكما يمادو أبي بيما أبي نسوجا ni yo nywana fo maye ne madara na buko yayi ngaya to ani nasra ka chan fe de hali kuma dawla e bi ka nogo fura ka bo ikayoro la e ma bo ikayoro de la abla oro manga soro isigi yon gerefe o se ngoni bi nyama zuzu de magena te ya bo ikayoro de la ya mabo ikadala ka mabo ka boy ka so entourage bela ay bena to bla do ka so ko fe chuko di parce que ko ka du e du kolo yi parce que ko ka so e bo so yi
ni misali ya misemawi nambe sanike nabe sumaka ki kuna jonta dafale fe ni kuma be foye jonde kuma nyuma de fe ni e fande wartu ko nyuma yaki o mandiya adama de ya hakli ko mun ngada yu duka kunjala akam go bara nyoya ni o nyona yi عامل الناس كما تحب أن يعاملونك مغو بارانيويا كومي بافو كي بارانيويا تكومنا ودت تغي كل أدريا ودت تغي كل تينيا نكو على لدلي كيكابو جنيما نو يتونيوني أنونا يبي أني كا أن يامرو أنا تونيوني كله كتونيوني كله وكله كتونيوني ولي كابو ما تونيونيونغا إمبارا إنفانا دوغيران في إسلامو في fuka dama tebe islam yo ni ya tonyone ka deme ka tonyo wuli ka baka islam bi ni kan mbare ndabla pew ka tonyoni wuli ka bo islam yo ka ala ni sedi ma do ba do tay na fulu ala ya na fulu duma do tay fama ala ya afanga duma usigile psika ko benyene bo yoro ngile ni telephone ci damay lo usigile ba tigi fleti anu ba kemeri de karsa est-ce que umata datu de bo sa mo fana tin mangé sangu alera ta yini ka noyre idun siginyodo anga alman banani ndola kilindilla ka wuli asiginyom bi siginyoy ma yana mayra kunde abi shika dogli da ka karamo intoro wati ma kunda do abi shi dogli kunda nga ka da ka karamo toro ka karamo ma manga be dum na yi ngal ke ko be fama bulu karamo yi mulla kata shafa'a kai adu kaba kwera ati delikata fanga sola ma wote fama sola ado wiye ma min labla kele ni chen kele no fe ka shafa'a no fe akacha ache segile kana akaba kwera nin ninte nyoye sraka nere ba dalaini ne bulumba ba be komunun ke aba toro de nyere dambu kon no ka wuli kata ne sunaldo o kero ka tubi sawi gaini meme misri kono no tunna abayre na banana abayre na kungo soro abayre non po ngoti dado problème c'est problème inutile de quoi mati dado feuna kara ga atekete de ni betori gien fembolo do tabta na ede islam yon ya me kwa kungo soro alaje ni soro bengemba ka ni bisika toyoni wuli kabwaka so ayo avocat do keteza ka soro wartola وابتغي فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا على ما دي بفون فين بيتسكا على يناكم افوكاي مليون تشاما بديما مامون كوكورو دوننا ادو ورتاتي تشي يو تشاما ندمي وجورمو كيبكي كا فاتيو اتي فاندانجي دمي كاكا هكي ني اي اتي فاندانجي دمي كا تونيوني ولي كباكا procréer ye mami ndo kasula fu ni sura fe o kachande ni ki tubira ni ba fa alaka ya fima nyuma de bijuguma touché de iti toni wuli ka bo moka pardon madama min be kasubo mbala anfea ado abete ko jugu kala ede to be se foi tué dabali foi tué sonu dombe yo la kerama quoi dossier dambe kuyara ni mana tiroir konoy parce que no bo batala ya on fait fin pour que magaka kay ka fin papier konna fiki bolo blay kula de no to wira ba foti no te ka dossier be suno ko tiroir konoy ni warti bolo ki ka dossier kunu hawe bes no ko la tiroir kono de mana katonyoni wuli ka bo matonyoni nka kuma dowla sebe ala yo sedi ema halima tsika do yoro dowla ebsika doyi niko muna dondo ni sojara ita ala barkada ala mi yo sedi ma ko fanga dima ka wuli ba fe bi kasola den toyone do ka libere bi o sebene mta sisa mta madama do boka bla kena masisa procréer tsugo kewa
e abuka baye tigo kewa e fa mai na folo bibolo ma foto yoni kala ude ngomma to yoni ay kuma infam de yana ngata atike ka kole ma to yoni unde kudo ma munun to yona te gwanza setu ye ku yera bobolola ala miye e korota ki blani blasina ala miye ni na folo indima gali bo mbokka solo do tay jurude wal war shenu bolo wal war tunu bolo o mote war ko tulu ngela singa amene kata datu kuti CBI iti to jurudo sara dillaka qissado lakalini ko na folo tigi do temeto akera ni mama ko ina atemeto de ya soro balaka doka esio beka doka mino mboka bla kenaba aye a jo naka mobili kumba bayi ala ye min dama ni barka dala do ma barka ma do barka bala barka ba ka mobili la okay maro we barka tu bulo feshila pako mobili bolla ma ijo ajo ay vitri jigi kwa keradi tada ma diga sokono mino cheka bla kena matani te ma yele ma chugwe awani te adama de rekka ka mino mbo chugwe na ya bulo ko mumbe o kwa de sala ka loanze de sala ko kala julibala ayo jete kadi akla kwa bana wa amaba ay du saka dama atemeto abe loanze la dumi ngona ayo du saka nyala aw ni alache ni mbarak kili do tsika madu aljina kono abisi ni ala sona ami soja ami do wode ke aka kwati gishila ni qissa waqi'iyya do akrabu khair aflana onani dama kashina fulutigi dara ko kari me dumi ngono sujuru yalana de ma nyena madu ma hakika do nga gelaya re de asro fuka juru kala kana juru gelaya ka chaya adana nya fona fulutigi mi afatura alaka hinana adana fona fulutigi akubasta la kumina kuma sutigi fe mi yondo do kala banji ten nabara tote sidi tai alaka le jarabi de asro ala ya ali ninje mina yo chama dalema kwa ko bashite bina kuma so tigi fi ay so tigi ni kai se dandugo bi yon fana ni turai a soro wa so ya lere tirke do tay so bu bulu aluta hakedo so ka chale rebulu a tirke ni de tay ni royi ay tirke wele ko ikaro mbe yave ko ne mago bala tirke o ke mu ngero labli a ko mago be ni royi ndela ba fa kasa ako ni koji asa ayoro sami ay fandange wele kana anana ako ngumana fa ayon fam to sugono ni ala sona majuru ko noira toro batara ako ta be sisan mamunu be sugono olu be so sara di e mai ba kalfa ba mara yani wati ce wi wati ko la mi toroban nana min be luanze la nana ako war mara imbe kan toro det se baten ko cena misran ne da talaka sara yici munun be sara no be kalfani ma kan na fulfulumbulu cena mba fa ako kan zimbo la mbo o dode na foroti ko amasa aku ikbala ki yere dika so sara mdew ko so kere tayo menaw e papi o bokada nimbaran nundo ka jalay fukat da matime onge ni ye baramunu halim melekaw bin so janay wa mayina ma fe mana me obi dugoki ni warti yamma yani hala nyena miya baro boy ndana badu qisay no ko fitala alaka hina alaka ya fama alaka ni nduim bla kanyuma mizanda alaka kay aljina duwi lahara ni nyuma ya sira do de ne afo akorote ko mi malaka ka sujuru kani ko kumbe tonyoni de la ko nya wuli de nga ne afo sira men fe we ni sebiye to ka ala barkada ni osi o de kadi alai o de nagashi duna adama de unabi ete hali folo fama baw do la nu ni sojara
ko bi ay ni mama benga dala ko magubala ay ala du ni tio chi do foni nteka yena bo netan ba yena no abuko ma nga fama wore di ni soja bile wa de madomi okay nyete hali e mami yeka ko iyeli e bare dondo singa boy ki sigi ka barake ro dalati ikala je fanda munumbe dala ikadlo ki kolodigi do wele kana ko eta ejmei ibina kodo ke odo bi jale anga fle mamunun to yoni do ka to yoni wuli ka puka ni ngoi no e ladriya ka sabati to yoni ka wuli ala e chide on chi ode kama ay kitabu jigi ode kama qur'anin nasunna na noyi ala ko laqad arsalna rusulana bil bayyinat ayanga chide on chi ni dalu jelewi ni aya farvasiyelewi وأنزلنا معهم الكتاب ككتاب جين ككفو أما والميزان كلادريا جين بس كلمة جين كبو سانفو ميزانو من فوريا لادريا دي كدو أين مبكى مغاما ليقوم الناس بالقسط ولا سموكا ينما يكجو لادرياك يكيو دي كم ولا سموكا ينما يكجو لادرياك كراو تشيكوندو kitabu jigi kundu ladriya ka sabati afawna songa anjugo ke ka kiraw ka chike fuyi ka anjugo ke ka ala ka kitabu jigi no nge fuyi kundula barati ke nuyi kadaka ni kitabu dirani barati ke nay abu munye chide on chirani matugo no fe uka chibi munye fuyi okmana ladriya tonyoni hal ni masiga ma wore balala ire kana ma tonyo hali naga koromo madola ni ire donko ningo inti joye ijala kido kana malo ya segi ko dutigi ya kani malo ya wala patro ya kani malo ya wala ika chauffeur ka planton ya fayina fe here doka e mimba to abije ima na sori yatonyo na ka to ni fembi yoro asigaba nota asigi do benade aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا آية فلانانا ألكو أقوم لمن يرى كونوا قوامين بالقسط كونوا قوامين لله شهداء بالقسط أي كجولا منوي ما بي kake sherewe ni ladriya aka shereya kake ladriya aka kubbe kake kliniya ka kuma be ko ke venziya wala yajrimannakum shana'anu qawm ma do juya kana asama ala alla ta'dilu ka fokwati kli ni yoroi ngagele أمر دسر منا وندي ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا هو أقرب للتقوى سفى جويا دي كان يبالك تلينيك جويا بني كاريسيا وتاتو يوني دغايبوي اكمدو لا مادو كوكا بوي walma kuro temena mado naka kabila mache walma kuro erette mena naka makoro cheka koro ni ya soro iba kenan yimi o edla chwe chide unga duskun sharaha imo soro chide unga yafa imo soro kanyuma kumbeni juguma kumbeni yumae chena eni yoroma bunyawla akoka buyi nga o katato yani daga yede nganjandola de kari koka kwenye otaka hakebi kari kokaniye otafika maoreka hakem nakada mfla be ndaya ya unzura
andani ma kujari kaba ni kiri nana min kujara walma mi na ka koromoyo walma mi ne ka suru walma ni mi ya asoro e bi do sorala mbebi ni ya asoro ne ran yoro bala mana no kera sa ko ela dria ko kuma blale be wuli ki jo sa on akare hali jugu fingiri an deseran na hali jugu fingiri na e tien fo domina fo ko ni tien ni ma farasi doro yira ka ladria bi tien ni e jugu ya ni nya ni o ni ka ladria srinyona itika ladria de ske ka ladria be ke ladria fangele manidi ibe mogo waraw de ta fo anyeka ngay yere na ka koromo ce ku du ta fo anyeka ibe ma waraw de inna ka koromo de ta ke ka dafa ngay te ma waraw ta dafa en wali ali madola hali fere gelaw wulu mani kew we fere ke we fan mon fere o domba mo wolu be sra mamunu ye wol ma we ni mamunu boru kalama nu bu ko soro ya ando sa we ando birle nyoni alaka boda kai alaka ladrian no yama bi jami' suwarihi na asura be alaka an roma janya ka boto nyoni na bi jami' suwarihi na no na be klinia ko ni alay ma ni robu ni alay la jade klinia bada ma de lafiya jena abi lafiya lahara bada ma de ka bla alaka tanga kono abada ma de bla alaka kolo shiri kono karo ke ni ko ka chuola yakilla tigele dogu nu ko amina contrôle la baradala emi ngeme ka chuola iti strangoi ali war bugune di mama na ko na ngajate ni sori keme ka dafale di bisra mango niya an yɛrɛ ni siran bɛ yaala bi an bɛ siran fɛn bɛɛ ye an bɛ siran ko bɛɛ la a bɛɛ ye tilenbaliya in de ye parce que n'i ma ko k'a cogo la e bɛ siran de i ni siran sigilen de don kɔriw tɛna bɔ a kalama dɛ kɔri a ɲɛ tɛna dɔn dɛ parce que n'a ɲɛ dɔnna dɔrɔn i kɔ bɔlen fiɲɛ na nka n'i ye ko dugumana n'a kɔkanna bɛɛ kɛ kelen n'a ɲɛɲinina cogo o cogo e ka foyi t'a la a ka d'a ye cogo o cogo a y'a sɛgɛsɛgɛ ten tilinaya kadi de ladriya kadi alaka no yamma anga jamana ya rabbi alaka ladriya do akono alaka ladriu chaya akono ma munum be jamana yini ka mara ya rabbi alaka ma ladri bla anguna alaka ma tlinu bla anguna alaka ngako kalfa ma tlinuna alaka ngako kalfa lam ma yumuna alaka balu aslamaka alaka fatu limanyak allahumma salli ala sayyidina muhammad وعلى آل سيدنا محمد وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.